doki bisa koni inanyu mangani ngajuma jamando niya donki bisa koni iganyu manchamanga gajumando babaniya doki bisa koni che ibinyu mangani ngajuma jamando niya donki bisa Uncle. Uncle tan. C'est Marama. Somo. Raste. O kuma e ma sun ne. Tan ne kun tse ka sun we. Mun e ma sun an dun bɛ sunkalo de la. I ma ɲɛnɛ de wa ou bien I fari de man di la. Foyi tɛ na n ka kɛnɛ ni na yɛrɛ de wallahi. N ye tile damadɔni sun we. Mais tiɲɛ yɛrɛ la tan na kun tse ka laban. Mun fɛ? N'a fɔra sufɛ fajiri fo ka na se suntigɛ heure ma ne de bɛ baara la. Hali repos fitinin ne t'a sɔrɔ ka kɛ. Subiri dun heure wagati fɛ ne de bɛ wuli ka subiri dilan patron n'a muso ye. O ka bɔ yen 6 heures mana se denmisɛnninw bɛ taa école la n bɛ wuli o fɛnɛ la k'olu ka daraka dilan. Patron fɛnɛ ka feerekɛ heure mana se n bɛ taa patron bila a bɛ taa ka feere n bɛ taa ka feerefɛnw ta ka t'u bila sugu la a b'a ka feere kɛ. O temps damadɔni kɔnɔ ni n ko n bɛ sunɔgɔ fɛnɛ n tɛ se ka sunɔgɔ. Denmisɛnninw bɛ jigin ka bɔ école la n'u nana ne bɛ tilela tobi ka d'olu ma olu bɛ dumuni kɛ. 16 heures mana se tuguni o bɛ kɛ patron ka baara heure bannen o ye patron ka baara jiginnen a bɛ na an bɛ suntigɛw dilan fɛnɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn dɛ ni n ko n b'a forcer dɔrɔn a ma ɲi a tɛ se ka ɲɛ. Tiɲɛ na baara ka ca I kelen ma o kuma na o kuma patron yɛrɛ dun. A bɛ so kɔnɔ. O kuma mɔgɔ fosi tɛ yan nɔ mun bɛ e dɛmɛ e ka nin baara ninnu kɛ yan. N b'a kɛ cogo di ne kelen de bɛ yan o. E yɛrɛ kɔni ka lajɛ wagati a koronnen don n tɛ se ka sun wallahi. Tiɲɛ na a ma nɔgɔn tantɔ hali ni patron ma kɛ so kɔnɔ kɔni a dɔgɔmuso in dun o bɛ mun na. Mais ne de tɛ baarakɛla yan ne ma taa baara de kama. O tɛ sa a denmuso in dun o fana t'e dɛmɛ. A bɛ yen nɔ olu tɛ baarakɛla n ko le patron denw ye. Ala o t'a la sa nin bɛɛ ye faamuyabaliya de sunkalo baara yɛrɛ ka ca cogo min na aw kan e ni olu kan ka fara ɲɔgɔn kan de ka baara kɛ walasa dɔ ka bɔ e ka baara la hali ni e de ta kun ye baara ko ye a tɛ so kɔnɔ. A bɛ yen nɔ. ɲɛma I k'a wele. Fatima nse somɔgɔw denbaya dun I dɔgɔnin ni denw nse e nana mɛnna de n na kuma ma mɛn komi ni Marama tun bɛ ka fila fila fɔ ɲɔgɔn ye n nana sɔrɔ a bɛ ji min de la kɛnɛma n'a bɛnna n y'an sigi an ye fila fila fɔ ɲɔgɔn ye. Baro fana e ni Marama. O si baro ko jugu tɛ koyi n y'a ɲininka n ko mun na a bɛ ka ji min k'a sɔrɔ an bɛ sunkalo la a tɛ ka sun a y'a fɔ ɲɛna k'a tun ye sun daminɛ mɛ a ma se k'a laban parce que baara cayara. Sun yɛrɛ de man di nin ye I ka kuma latigɛ sun yɛrɛ de man di nin ye nin kun y'a daminɛ tile 2 a tilala k'a bila tuguni ne yɛrɛ m'a ɲininka bilen. O tɛ k'a fɔ sun ma ne tɛ e silamɛtɔ e ka du kɔnɔ e bɛ ka sun mɔgɔ bɛ e bolo a tigi bɛ ka sun a ye sun daminɛ a y'a dabila e m'a ɲininka mun na karisa e tɛ ka sun I jo t'o la dɛ e m'o kɛcogo ɲɛ dɛ Fatima. Ne fana tɛna se ka mɔgɔ diyagoya ou bien hali Marama bɛ ka mun kɛ ni e de bilala la I tɛ se k'a kɛ baara ka ca kelen ma n'a fɔra an bɛ sunkalo de la sunkalo baara ka ca dɛ. A ta kun ye jumɛn n ko n b'a sara o de kama. O ye tiɲɛ a ka baara de don mais baara ka ca kelen de ma k'a sɔrɔ sunkalo ma se a kun tɛ baara kɛ sunkalo sera n'i y'a ye sunkalo kɔni sera sunkalo baara de ka ca Marama kelen tɛ se ka e ka nin baaraba in bɛɛ lajɛlen kɛ e dɔgɔnin dalen bɛ so kɔnɔ o tɛ fosi la a tɛ taa yɔrɔ la I denmusonin fana bɛ yen nɔ a dalen don so kɔnɔ a bɛ sunɔgɔ dɔrɔn de la e tɛ se k'a fɔ olu ka fara Marama kan ka Marama dɛmɛ u ka jɛ ka sunkalo baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ ka lafiya la a lajɛ I k'a faamuya sa sun wajibiyalen don e kan cogo min na a wajibiyalen bɛ ale fana kan ten aw patron yɛrɛ de kan kɛ sababu ye ka ko nɔgɔya a ka baarakɛlaw ma walasa u bɛ se ka sun cogo min na a kɛra e ye o a kɛra patron wɛrɛ ye o a kɛra bureau kɔnɔ baarakɛla fɛn o fɛn ye o a kan ka nɔgɔya sama a ka baarakɛlaw ma walasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na aw bɛɛ lajɛlen ka baraji dɔ sɔrɔ Ala fɛ hali kunu karamɔgɔkɛ bɔra k'a fɔ Sunna TV la wajilu dɔ la. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqullaha fima malakat aymanukum wa at'imuhum mimma ta'kulun waksuhum mimma talbisun wa la tukallifuhum min al-amal ما لا يطيقون فإنهم إخوانكم فضلكم الله عليهم
فمن لم يلائمكم فبيعوه ولا تعذبوا عباد الله رواه أبو داود. أنا تيرين صلى الله عليه وسلم أكو ني حديثينا أكو أيسر الله تعالى على كدام فينا ما وكلا حلالا ما منهم بأو بلو مرلا كمني جون أني بارك لا منهم بأو بلو بارولا كو أيسر الله تعالى وككونيلا أكو نوي فمين دومنينا أي أونيون دوما فيرابو فني نايو يرابو فيرابو مينا أي أونيون ديوما وأكو صلى الله عليه وسلم كاكنا أبلا بارلا بارا من بي نوتي سكاكي وفنغت ساكرو أكيكا دون باركلا منهم فلان يا بولوني كو أو بالمون دو الله تعالى أوف سيا أوكان غرزيلا أني جورا لا دينا يا أكو بوني مؤمن ما بولو جوندو وبي باركلا دو ناكا كو تابلو مايجا إنا منيو فاميا أكيكا فيري والما يكابلا كبابارلا أكو مي أوكانا الله تعالى كجون أكانا ولا جابده دون ولا بلما السلامو جون منهم بامبلو أنا أسرانتي جونكو كليلا باركلا منهم بي أتشماونا أنا مسلمو كرين كرين يلا باركلا مسلمو ولو سجلين بي أنا جمنا ينايا كسبة مسلمو بلو كرين كرين يلا أنفلاني سونغولو مينكونو أسلامو السلام مسو يا جانتو باركلا مسلمونا نافر ولود بيولي كمي فجري وبكلي بلا جلنت بارلا اي ربي يدي مسو بي ولوتي فويلا وبدكاس نولا شريعه ماني فودي ايوب لا وبكا بارا دوكي وكو نيون دفا كراكو صلى الله عليه وسلم كو بالي موندو مي على دي سمانتيا دو دي او ما اوكا اوكمانا او كان الله تعالى كجون akana wula jaba akana utoro niye ala kiraka kuma kande sallallahu alaihi wasallam niya kala dilikanye kanyeshi akam manton kelin bela jelema fukata si alqiyama jodoma ni hadisai abu daud ye hadisai lakali hadisa kana mando ama ina la fe ala ka amben sawoma akone iganyo manchama Fatima iye famia ndo sorala nya famia ko nkoro nche ko nkoro nte foye ame do ke ala ka limaniya nyuma di nini eni alislamay bela jalima ne be sira nyini okay tambe awo marama namtan ebe muna yeno namtan ebe muna umuga minan dore daraja kan nan do ejo mena ada wele abi farika ebe mino no kon ko nyokon fe yame awotan ngalo je molo boka diam na molo tom nyametan